الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى واعلموا أن هناك آدابا ينبغي للشائم أن يرعيها في صيامه ليتحقق ثمرة المرجوءة منه، ألا وهي التقوى. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. An bɛ Ala tanu, an b'a dɛmɛ ɲini, an b'a yafa deli, an b'a ɲini Ala fɛ a k'an kisi ka bɔ an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma n'an ka baara jugu. Ni Ala ye jɔn min kanda, o de kandabaga ye. Ni Ala ye jɔn min fili, kandabaga tɛ sɔrɔ la. An bɛ seereya maa si tɛ min ni bato tiɲɛlama ka kan ni Ala kelen pewu tɛ, jɛɲɔgɔn tɛ Ala la. An bɛ seereya Muhamadu Ala ka jɔn don, Ala ka ciden don, kisi ni nɛɛma b'a kan. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, hadamadenw, a ye siran Ala ɲɛ, masa min kɔrɔtalen don. A k'a dɔn jogow dɔ bɛ a ka kan sunbaga i k'o jogow kɔlɔsi i ka sun kɔnɔ, pour laɲini ni nafa min bɛ sun na, an na se k'o sɔrɔ. O dɔ ye mun ye? O jogo fɔlɔ ye mun ye? Ala ɲɛsiranya. Ala ko Kuranɛ kɔnɔ ko muminu, ni Ala ye sun kɛ aw kan farida ye, komi n ye sun kɛ farida ye mɔgɔ kan cogo min minnu tɛmɛna aw ɲɛ, la'allakum tattaqun, o na kɛ sababu ye a na siran Ala ɲɛ. Donc sun, laɲini min bɛ sun na, nafa min bɛ sun na, dɔ ye mun ye? Ala ɲɛsiranya. An k'o kɔlɔsi an ka sun kɔnɔ. Filanan kan ka min kɔlɔsi sun in kɔnɔ, ŋaniya, dusukun kalasi. An Hafsata radiyallahu anha أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم يبيت صياما قبل الفجر فلا صيام له. وفي رواية: من لم يجمع صيام قبل الفجر فلا صيام له. Ladabu ni jogo filanan n'a kan ka sunbaga k'o kɔlɔsi, ŋaniya. I janto ŋaniya la sun kɔnɔna la. Ciden ka furumuso Hafsata ko ciden ko sanni fajiri ɲɛ, ni mɔgɔ min ma su i ka sun ŋaniya sanni fajiri ɲɛ, sun t'i ye. Fo sanni fajiri wagati ka se, fajiri kɛnɛ ka ci, i ka sun ŋaniya ta de i ka dantigɛ kan. Donc nin y'a yira sunkalo sunni, fo i ka sun ŋaniya ta su in dɔ la. Ale ka ŋaniya tɛ se ka ta dugu jɛlen kɔfɛ, fo i ka ŋaniya ta ni su ɲɛ, fajiri ɲɛ. Dɔnnikɛbaaw ko ni ŋaniya, dɔw ko don o don de a ka ŋaniya. Sunkalo don o don, i ni ŋaniya ka si fajiri ɲɛ, i ka ŋaniya. Dɔw ko ayi, ni kalo jɔra, ŋaniya kelen bɛ wasa kɛ ni kalo tuguɲɔgɔnya ma tigɛ i bolo. Depuis kalo don fɔlɔ, ni e y'a ŋaniya n bɛ sunkalo bɛɛ sun, don o don i b'i ka suguri dila fana, i bɛ sun, k'o ye wasa kɛ hali n'i ma ŋaniya kurakuraya. Ko min ye bana ye sa, ou bien taama, ko n'o ye sun tigɛ i bolo, o la don o don i b'a ŋaniya. Ŋaniya tɛ ko gɛlɛn ye fana ye, o min bɛ dusukun kɔnɔ de don, kuma ko tɛ dɛ, k'a fɔ i bɛ ŋaniya, i bɛ kuma n'a ye dɛ. Niyatu muhalluha alqalbu wa talaffuzu biha bid'a. Ŋaniya yɔrɔ ye dusukun de ye, ka kuma n'a yɛrɛ o ye bidiya de ye. Laɲini min bɛ dusukun na dɔrɔn ko n bɛ sun, o de ye ŋaniya in ye. Donc ni ŋaniya in kɛra, sun ŋaniya taara, min kan ka kɔlɔsi a la k'a kalasi Ala kelen pewu ye. Qala taala wa ma umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu dina hunafa. Ala ko ne Ala min ka jɔnw yamara ni foyi ye foyi ka Ala kelen pewu bato, k'u ka bato bɛɛ kalasi Ala ye, ka jɛngɛ ka bɔ nkalon diina bɛɛ ma. Wala an ka jija dusu kalasi la, dusukun kalasi la sun kɔnɔ. O ye adabu filanan ye. Adabu dɔ ye mun ye? Suguri dun. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Wa qala sallallahu alaihi wasallam fashilu ma bayna shiyamana shiyamina wa shiyamu ahli alkitab aklata suhuri aklata suhuri. Ciden ko a ye suguri dun. A ko suguri dun barika b'a la. Hadisa wɛrɛ la, ciden ko sallallahu alaihi wasallam, a ko faranfansiya min bɛ silamɛw ka sun ni kitabi dunkew ka sun ni ɲɔgɔn cɛ, o ye suguri dun de ye. O hadisa bɛ Musilimu kɔnɔ. Donc sun ka ladabu n'a ka jogo ɲuman dɔ de ye i ka suguri dun. Ni suguri dunna, a bɛ barika to i la tile tɔ la, ani fana ye ciden ka sunna kɛ. Barika bɛ suguri dun la. O de y'a to ciden yɛrɛ ye suguri wele ko barikafɛn. Hadisa dɔ la, ciden ko halumma ila qada'il mubarak, a ko a ye na dumuni ma, dumuni min barikalen don. Hadisa dɔ la, ciden ko wa alaikum bi qada'i sahur fa innahu huwa al-qada'u al-mubarak. A ko n b'aw ma a ka suguri dun, a k'a dɔn suguri barika b'a la. Ni hadisa fila bɛ, Alibani y'u kɛnɛya. Donc suguri dun wa fɛn kanunen don, jogo ɲuman don, ciden ka sunna don. Donc sun kɔnɔna na, mais dɔnnikɛba bɛɛ bɛnnen b'a kan, suguri dun tɛ wajibi ye dɛ, parce que dɔw fana ni tile ɛwa, dɔw fana ni dugu jɛra u bolo, u ma se ka suguri dun, ko n tɛ se ka sun jalan kɛ, u b'o o dɔ min. Ayi, o kana o kɛ dɛ. Sugurudun ye fɛn kanunen de, ani a b'i dɛmɛ tile tɔ la, mais wajibi tɛ dɛ, sun sarati tɛ dɛ. Suguri in bɛ se ka kɛ ni hari ji ye. Ciden ko hari n'i ma dumuni sɔrɔ, ka ji yɛrɛ min dɔrɔn, o ye suguri ye. A bɛ se ka kɛ hali ji ye, ka ji min ka ŋaniya ni suguri dun ye, ji in bɛ se ka kɛ. Donc minnu bɛ a kɛ ni n ma suguri sɔrɔ, n tɛ sun, n tɛ se ka sunjalan ta, ayi, sun sarati tɛ suguri dun ya, wajibi tɛ. Suguri dun ye fɛn kanunen de sun kɔnɔna la. Nin ka faamu. Ciden sallallahu alaihi wasallam qala sallallahu alaihi wasallam la tajalu ummati bi khairi ma ajjalu alfitra wa aqaru suhura. Ciden ko ne ka mantonw tɛ wuli u bɛ hɛrɛ la tant que n'u bɛ mini teliya, n'u bɛ suguridi yagaruya. Mustahabu don, suguridu ka adabu don, i ka suguridu kana kɛ su kɔnɔna la. Suguridu yagaruya fo ka taa fajiri kɛnɛ cili de ma, i b'i ka suguridu yagaruya. O de ye ciden ka sunna sallallahu alaihi wasallam. Hari fule ka minnu dila awa ka ko sunkalo la, ko awa sugurudu bɛ dan nin ɛri de la, ali imusakiyati, u bɛ fɛn minnu dila ko hadamaden bɛɛ k'i yɛrɛ minɛ ni nin wagati sera, u b'a di papiyew la, i b'a dɔn papiye la ka bila misiriw la ko yɛrɛ mina ye nin ɛri de. O tɛ sunna ye, o ye bidiya de ye, dalila t'o la diinɛ la. O Ala yɛrɛ ko Kuranna kɔnɔ de, wa kulu wasrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu al-abyadu min alkhayti al-aswadi min al-fajr. Ala yɛrɛ ko i m'i ka dumuni kɛ de fo fajiri kɛnɛ de ka ci. Mini ni dumuni bɛ bila fajiri kɛnɛ cili de la. Ni mɔgɔ min bɛ fajiri kɛnɛ cili dɔn ni yɛrɛ ye, e yɛrɛ y'a dɔn fajiri kɛnɛ ma ci, i m'i dumuni kɛ, i min i ka dumuni kɛ fo fajiri kɛnɛ ka ci. N'i tɛ fajiri kɛnɛ cili dɔn ni yɛrɛ ye, i dalen bɛ saliwelela min na k'o bɛ fajiri dɔn, o bɛ wagati dɔn, n'o ye salatu damina dɔrɔn, mini damina, i ka dumuni damina. A bɛ dilo fajiri de la. Ko minnu bɛ dila ko ni ɛri bɛɛ k'i yɛrɛ minɛ, delila t'o la. Ala y'a dilo fajiri de la, ciden y'a dilo fajiri de la. A ko ciden ko ni Bilali bɛ sali wele su fɛ, ni Bilali ye sali wele, a ye min a ka dumuni kɛ fo Abdalahi ibn Umu Maktumu n'a ye sali wele. O ye mɔgɔ ye, fiɲɔtɔ de don, ale tɛ sali wele abada fo n'u ko dugu jɛra de, dugu jɛra de, o la a bɛ sali wele. Donc ni Abdalahi ibn Umu Maktumu n'a ye sali wele dɔrɔn, a ye mini dabila, a ye dumuni dabila. Wala a bɛ dilo fajiri kɛnɛ de la. Donc a ye suguru yagaruya de, sugurudun yagaruya de, o de ciden ka sunna sallallahu alaihi wasallam. Hadisa dɔ la, qala sallallahu alaihi wasallam: la yajalu nnasu bighairi ma ajjalu lfitra. Ciden ko mɔgɔw tɛ wuli u bɛ hɛrɛ la tant que n'u bɛ mini fana teliya. Sun adabu la, ni tile fana binna dɔrɔn, kana fɛn wɛrɛ makɔnɔ de, sun tigɛ. Ni tile binna dɔrɔn, sun tigɛ. O ye de ciden ka sunna ye. Ciden ko mɔgɔw tɛ wuli hɛrɛ la abada n'u bɛ mini teliya. Mɔgɔ min b'a a bila fana fo dibi ka don dɔɔni ne ka min, o tɛ sunna ye dɛ. Ni tile binna dɔrɔn, sun tigɛ, o de ye sunna ye. Ciden ko mɔgɔw tɛ wuli hɛrɛ la n'i b'o o kɛ. Sun ka tigɛ joona de. Ni tile binna, i k'i ka sun tigɛ. O sun tigɛ a sabatira ciden bolo. Ani Anas radiyallahu anhu qala: kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaftiru qabla an yusalli wa yaftiru qabla an yusalli ala rutubati, fa in lam takunu rutubati fa tumayrati, fa in lam takunu tumayratu hassa haswati min al-ma'i. Hassanahu Albani. Anasi ko ciden tun kɛra ko ni tile binna dɔrɔn, ko ciden b'a sun tigɛ san'a ka sali, ko a b'a sun tigɛ tamari kɛnɛ damadɔ kan, tamaro damadɔ ka tamaro kɛnɛ la. N'a ma tamaro kɛnɛ in sɔrɔ, tamaro damadɔ, tamaro jala, a b'olu don ka sun tigɛ ni olu ye. N'a ma olu sɔrɔ, a bɛ ji dɔ min, a b'a sun tigɛ ni ji ye, ka ji dɔ min ka sun tigɛ n'a ye. Donc tile binna dɔrɔn, sani ka sali, b'i ka sun tigɛ. N'i b'i ka sun tigɛ ni tamaro kɛnɛ bɛ, tamaro damadɔ k'i k'i ka sun tigɛ in kɛ o de la, ka sun tigɛ ni o de. Ni o tɛ, tamaro jala kisɛ damadɔ kɛ k'i ka sun tigɛ. Ni o tɛ, i bɛ ji min, i bɛ ji min k'o dɔ kɛ k'i ka sun tigɛ n'a ye. O ye sun ka sunna dɔ ye. Ciden sallallahu alaihi wasallam, a sabatira ni ciden y'a ka sun tigɛ, a b'a fɔ: jahaba jamu'un wa butallatil uruqu wa sabata al ajru insha Allah. A b'a fɔ minɔgɔ taara, fasaw ɲigira, sara sara sabatira Ala fɛ ni Ala sɔnna. Ni ciden y'a sun tigɛ, min sabatira ni hadisa min filɛ nin ye, Albani ko hasanu. Min sabatira ciden bolo n'a y'a sun tigɛ, n'a tun b'a fɔ, o ye nin de ye. Sinon duwawu tɔ minnu bɛ na ko sun tigɛ duwawu, u ma sabati ciden bolo. O hadisaw ye hadisa lafulenw ye. Min sabatira n'u y'a kɛ hasanu ye, baara bɛ se ka kɛ n'a ye, o ye nin de ye: ni ciden y'a ka sun tigɛ, a b'a fɔ: jahaban jamu wa butalatil uruqu wa sabata al ajru insha Allah. Ni ciden y'a sun tigɛ, a bɛ nin duwawu fɔ. Adamu minnu fana ɲinira sunbaga fɛ, ciden sallallahu alaihi wa sallam, a tun bɛ duwawu kɛ mɔgɔw ye, mɔgɔ minnu ni sunbagaw b'u ka sun tigɛ u fɛ. Ciden b'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam: aftara indakum saimuna wa akala ta'amakum al abraru wa sallat alaikum al malaika. Ciden b'a fɔ mɔgɔw ye, mɔgɔ minnu n'u ye mɔgɔw sun tigɛ, ayiwa, a b'a fɔ sunbagaw y'u ka sun tigɛ aw fɛ, mɔgɔ ɲumanw y'a ka dumuniw dun, malikaw ye duwawu kɛ aw ye. Ciden tun bɛ nin fɔ mɔgɔw ye, mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔw ka sun tigɛ. Sun ka adabu dɔ de don. Qala sallallahu alaihi wa sallam, ciden ko kisi ni nɛɛma b'a kan: idha kana yawmu sawmi ahadukum fala yarfus wala yaskhab, wa in ahadun qatalahu aw satamahu falyaqulu inni sha'imu. Ciden ko n'a dɔ la kelen ni don min ni sunna, ni don min sunna, kana kuma fala yarfusu, kana junubu kumaw fɔ, junubu kumaw kana olu fɔ, wala yaskhabu, kana kɛ mankan kolonci ye, baro kolonci ni mankan kolonci, sunbagatɔ, ciden ko i kan'o kɛ dɛ. Wa in ahadun satamaka aw qatalaka falyaqulu inni sha'imu. Hari ni mɔgɔ min y'i nani, ni mɔgɔ min ye kɛlɛ ɲini fɛ, a fɔ a tigi ye ko ne suntɔ don, a fɔ a tugu ye ko ne sunnen de don. Donc sunbaga ka yɛrɛ kɔlɔsi kɔrɔfɔliw, nɛmimɛyaw, manamana kumaw, mankan kolonci, baro kolonci, sunbaga k'i yɛrɛ kɔlɔsɔ ma dɛ. Junubu kumaw fɔli, k'i yɛrɛ kɔlɔsɔ ma. O de y'a to nana hadisa wɛrɛ la, ciden ko sallallahu alaihi wasallam: man lam yada qawla juri wal amalan bihi wal jahala falaysa lillahi hajatu an yada ta'amahu wa sarabahu. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam, a ko ni mɔgɔ min sunna, junubu kuma fɔ n'i m'o to ye, ani ka baara kɛ ni junubu kuma ye, ani ka jahili baaraw ni jahili kow kɛ, ciden ko ni sunbagatɔ m'o to ye, i ye minɔgɔ min kɛ, i ye ɛwa dumuni kɔngɔ min muɲu, Ala mako si t'a la. Ala mako t'i ka minɔgɔ in na, Ala mako t'i ka ɛwa ɛwa kɔngɔ in na. A b'i ka sun baraji tiɲɛ de. Mɔgɔ mɔgɔ ni sunna, junubu kumaw kana Ka baara kɛ ni junubukow ye, ka baara kɛ ni jahiliya kow ye, a ko n'i ma olu to yen, Ala mako t'i ka minnɔgɔ in na, Ala mako t'i ka kɔngɔ la. Donc sunbagatɔ k'i yɛrɛ kɔlɔsi o la, i k'i yɛrɛ kɔlɔsi junubu kumaw la. O de y'a to hadisa dɔ la, ciden ko rubba sa'im laysa lahu min siyamihi illa juwa. Ciden ko sunbaga ka ca, foyi t'a y'a ka sun kɔnɔ ni kɔngɔ tɛ. A ko sunbaga ka ca, foyi t'a tigi y'a ka sun kɔnɔ ni kɔngɔ dɔrɔn tɛ. Baraji t'a ye, sara t'a ye, foyi t'a ye. O ye sunbaga sugu jumɛn ye? Minnu i bɛ sun, da tɛ sigi, ɲa tɛ sigi, tulo tɛ sigi, bolow tɛ sigi, sen tɛ sigi a nɔ la, sufɛnw bɛ junubu la. O sunbaga cogo, donc i sunna, i tɛ foyi sɔrɔ i ka sun kɔnɔ min ye kɔngɔ ye ani minnɔgɔ, i tɛ foyi sɔrɔ a la ni o tɛ. Ala k'an kisi a ma. Donc sunbagaw k'u yɛrɛ kɔlɔsi. Barakallahu li wa lakum fil qur'an al hakim wa nafani wa iyyakum bima fi min al dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iri muslimin min kulli jambi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الإخوة، لا ينبغي للصائم، لا ينبغي للمسلم الإكثار من طعام عموما وفي رمضان خصوصا، لقوله صلى الله عليه وسلم: ما ملأ آدمي وعاء شرا من بطنه، بحسب ابن آدم أكولة يحمين صلبه، وإن كان لا محالة فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه. An balimaw, ciden ko sallallahu alaihi wasallam, a bɛ sun ka adabu kɔnɔ, hadamaden silama, i yɛrɛ kɔlɔsi dumuni caman dun ma. Dumuni caman caman dunni, silama k'i yɛrɛ kɔlɔsi a ma gɔrɔbali la i ka si bɛɛ la, kuma mana kɛrɛkɛrɛyali la sunkalo kɔnɔ. Dumuni caman dun, i k'i yɛrɛ kɔlɔsi a la i ka wagati bɛɛ la, kɛrɛkɛrɛya bɔrɔ kan sunkalo kɔnɔna la. Ciden ka hadisa kosɔn, ciden ko hadamaden ma minan si fa min ka jugu i kɔnɔ ye. A ko hadamaden ma minan fi si fa min ka jugu n'i kɔnɔ ye. A ko a bɛ hadamaden wasa dumuni ye, i ka dumuni hakɛ dɔ dun dɔrɔn min bɛ se k'i ka kɔkolo jɔ dɔrɔn, i bɛ se k'i ka bato kɛ a banna. Hadamaden ka dumuni dun dɔrɔn, dumuni min n'i ka kɔkolo bɛ se ka jɔ n'a ye, k'i ka diɲɛ kow kɛ, k'i ka bato kɛ, a banna. Ciden ko n'i tɛ ɲa dumuni kɔ, n'i b'i kɔnɔ fa dɛ, ayiwa, i kɔnɔ tila saba ye dɛ. I ka dumuni niyɔrɔ to, i ka miji niyɔrɔ to, i ka ninakili niyɔrɔ to. I ka kɔnɔ tila saba ye. Fa sulusu li ta'amihi, tila sabanan dɔ i k'o kɛ dumuni dɔ yɔrɔ, i ka dumuni dɔ o la. Fa sulusu li nafasihi, i ka a tila dɔ kɛ ji dɔ yɔrɔ ye. Wa sulusu li nafasihi, i ka a tila yɔrɔ dɔ kɛ ninakili yɔrɔ ye. Dumuni dɔ hakɛ dɔ la, i ka miji dɔ hakɛ dɔ la, i ka hakɛ dɔ to ninakili fana ye. Ciden ko n'i tɛ ɲa dumuni ba kɔ, i k'i kɔnɔ tila ni saba ye. Dumuni ka don hakɛ dɔ la, ji ka don hakɛ dɔ la, hakɛ dɔ ka to ninakili ye. Donc hadamadenw k'i yɛrɛ kɔlɔsi. Sunkalo yɛrɛ baraji ɲini de, sunkalo tɛ dɛ ko kɔnɔ fa ni dumuni ba ye, parce que dumuni ba fila a bɛ sinɔgɔ de wele, a bɛ sinɔgɔ de wele, a bɛ lanfu de wele. Min b'a kɔnɔ fa dumuni ba in na, hali ka se ka jɔ ka sali la ka gɛlɛn, hali ka se ka sigi ka kuranna kalan ka gɛlɛn. Donc mɔgɔw k'u janto o la. Sun ka adabu dɔ ye mun ye? Ciden ko sallallahu alaihi wasallam: man aftara sa'ima falahu mislu ajrihi la yanqusu min ajrihi shay'a. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam, a ko ni mɔgɔ min ye sunbaga, ni se kɛra sababu ye ka sunbaga ka sun tigɛ, ka dumuni d'a ma, a ye dumuni kɛ k'a kɔnɔ fa, ou bien i ye wari d'a ma, a bɛ min kɛ sun tigɛ, a ko ni mɔgɔ min ye sunbaga ka sun tigɛ, sunbaga in bɛ baraji baraji sɔrɔ, e fana b'o ɲɔgɔnna sɔrɔ. Sunbaga, i kɛra sababu ka mɔgɔ min ka sun tigɛ, ka dɛmɛ ka sun tigɛ la, a bɛ baraji baraji sɔrɔ a ka sun na, o ɲɔgɔnna bɛ sɛbɛn fana ye, k'a sɔrɔ Ala tɛ si ka baraji nagasi. Ale min sunna, Ala tɛ fɛn nagasi a ka baraji la k'a di e ma dɛ. E min fana sunna, i ka baraji dafalen b'i bolo. Ala bɛ sunbaga in ka baraji dafalen d'a ma, a b'a ka baraji dafalen ɲɔgɔnna ta fana k'a di e ma, e min kɛra sababu ye ka sun tigɛ. Donc mɔgɔw k'u jija nin sunkaloba in na, ka hinɛ ɲɔgɔn na, u ka ɲɔgɔn dɛmɛ, khususa ɲinan Ala yɛrɛ ye ko min latigɛ an ka jamana kɔnɔ, nafolotigi caman Sunkalo la ten 10 laban, a bɛɛ bɛ taa Maka. Dɔw bɛ taa, ayiwa, tile 20 in bɛɛ kɛ Maka, dɔw bɛ kɛ 10 laban in kɛ Maka. A dɔw san o san u bɛ taa. Mais Ala yɛrɛ a ka latigɛ kɔnɔna na, ɲinan o ma se ka kɛ. Ayiwa, an b'a jigi kɔni, minnu tun bɛ taa alimura la san o san, an b'a jigi a tun b'a kɛ Ala de kama. An b'o de jigi n'aw ye. Ayiwa, n'a tun b'o kɛ Ala de kama, ni Ala ye ɲinan latigɛ tɛ, an ma se ka taa, aw tun bɛ taa wari min dépenser alimura yɔrɔ la, a balimaw bɛɛ, a y'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ. Ni Ala ko de don, n'a bɛ Ala ɲini la, a bɛ baraji ɲini la, a tun bɛ bɔ misiri minnu kɔnɔ ka taa alimuraw la, fantanw bɛɛ, sɛgɛbagatɔw bɛɛ, a tun bɛ taa wari min kɛ dépenser ye alimura yɔrɔ la, ni Ala y'a latigɛ ma taa ɲinan, a y'a tila fantanw ni ɲɔgɔn cɛ. N'a ka a bɛ alimura baraji ɲɔgɔnna sɔrɔ. N'a ka baraji, a baraji ma caya alimura yɛrɛ, a bɛ alimura in baraji ɲɔgɔnna sɔrɔ. Dɔnnikɛbaaw y'o de fɔ. U ko bato bato n'i y'a kɛ, ni bato nafa bɛ dan i yɛrɛ de ma, ani bato dɔ bɛ n'i y'o kɛ, o nafa bɛ tɛmɛ e kan ka taa mɔgɔ wɛrɛ la. Bato min nafa bɛ tɛmɛ e yɛrɛ kan ka taa mɔgɔ wɛrɛ la, o nafa ka bon ka tɛmɛ bato min nafa bɛ dan e yɛrɛ de la. Wari min bɛ financer sisan, ale nafa bɛ tɛmɛ e yɛrɛ la, a bɛ taa fantanw mako ɲɛ. O baraji yɛrɛ ka fisa e kelen ka alimura baraji min b'i ye. Dɔnnikɛbaaw y'a yira kɛ nafila alimura, nafila hiju, n'a y'a sɔrɔ fantanw t'u kɔrɔ, n'a y'a sɔrɔ i ye fantanw mako ɲɛ, baasi t'i la i ka t'i ka nafila alimura la, i ka nafila so. Mais ni mɔgɔ bɛ yɔrɔ la, i balima fantanw dɔ bɛ, haju gɛlɛntigiw de don, ou bien i bɛ fantanw dɔ cɛ la, haju gɛlɛntigiw de don, dɔnnikɛbaaw y'a yira, sani ka taa alimura in yɛrɛ la san o san, i ka wari in ta k'a di fantanw ma, o nafa ka bon ka tɛmɛ ka taa alimura in kan. Ni e tɛ se ka, ayiwa, hajutigiw ka haju ɲɛ ka taa alimura la dɛ, i ka balimaw suruw dɔ bɛ, haju gɛlɛn b'u kan, fantanw bɛ, haju gɛlɛn b'u kan, san o san i bɛ taa alimura la, dɔnnikɛbaaw ko i ka wari in di fantanw ninnu ma ni haju gɛlɛntigiw ninnu ma, o ka fisa i ka taa alimura la. Ɛ, janko ɲinan Ala yɛrɛ de y'a latigɛ ten, aw ma taa. A yɛrɛ bɛ fantanw dɔn a ka balimaw la, a yɛrɛ bɛ fantanw dɔn misiriw kɔnɔ, aw yɛrɛ bɛ fantanw dɔn duguw kɔnɔ, aw yɛrɛ bɛ fantanw dɔn misiriw kɔnɔ. Donc a ye wari in financer. An b'a jiga tun bɛ taa Ala ko de kama. Ni o Ala kama ko de don, wari min tun bɛ dépenser alimura la, a y'a bɛɛ tila fantanw ni ɲɔgɔn cɛ, a b'a ka alimura baraji ɲɔgɔnna sɔrɔ, ou bien ka caya n'o yɛrɛ. Ciden ko sallallahu alaihi wa sallam, a ko inna fil jannati ghurfata yura jahiruha min batiniha wa batinuha min jahiriha a'addaha Allahu liman at'ama ta'ama wa taba shiyama wa salla wan nasu niyam. Ciden ko sallallahu alaihi wa sallam, a ko so so jamanja dɔ bɛ arijanna kɔnɔ. So in tant que a cɛ ka ɲi, so in i bɛ, ayiwa, a kɔnɔna ye ni, ayiwa, a ɲɛfɛla ye. N'i bɛ so in ɲɛfɛla la, i ɲɛ bɛ kɔnɔna la. N'i bɛ so in kɔnɔna la fana, i ɲɛ bɛ, ayiwa, a kɛnɛmana la. Ayiwa, ciden ko o so in, Ala y'a bila jɔn ye? Minnu bɛ mɔgɔw la dumuni dumuni la, minnu bɛ fantanw la dumuni. So dɔ bɛ arijanna kɔnɔ. Ciden ko so in, n'i b'a a kɔfɛ, i ɲɛ bɛ kɔnɔna la, n'i bɛ kɔnɔna la, i ɲɛ bɛ kɔfɛla la. Ala y'o bila mɔgɔ de ye min bɛ mɔgɔw la dumuni, min bɛ fantanw la dumuni, min bɛ sun tugu ɲɔgɔn na, min bɛ wuli su fɛ ka sali mɔgɔw bɛ sinɔgɔ la. Ala y'o so sugu bila olu de ɲɛ. Donc a y'a jija fantanw la dumuni la. N'o tɛmɛna ka bɛn, sunkalo ka adabu dɔ ye mun ye? Sunkalo nafila min filɛ nin ye, a y'a janto la, a ka kɛ a ka kɛ cogo ɲuman la, a ka taa misiriw la ka sali alimami ni jama nɔfɛ. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam, man qama ma'al imam hatta yansarifu kutiba lahu qiyamu layla. A ko ni mɔgɔ min taara misiri la, i salila ka fara alimami ni jama kan fo sali taara ban i ɲɛ na pewu, hali n'i taara su tɔ kɛ sinɔgɔ de, Ala bɛ su mumɛ nafila baraji, a b'a ta ka d'i ma. Ni mɔgɔ min taara nafila sali misiri la alimami nɔfɛ fo sali bann'i ɲɛ na pewu, i ni alimami ye wotiri sali ɲɔgɔn fɛ ka fɔri, sufɛ mumɛ baraji, sufɛ nafila mumɛ baraji, Ala b'a ta ka d'i ma. Donc a y'a jija dɛ, an bɛ traité de la. Ni nin kalo banna mɔgɔ min na, i t'a dɔn san wɛrɛ ta b'i sɔrɔ cogo min. Donc a y'a jija. Man qama ramadana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min jambihi. Ciden ko ni mɔgɔ min ye sunkalo nafila, n'i y'a jɔ, i limaniya bɛ ni Ala ye, i b'a dɔn fana ko Ala de bɛ sara la, k'i dusukun kalasi, i m'a kɛ mɔgɔw k'a ye, i m'a kɛ mɔgɔw k'a mɛn, i m'a kɛ mɔgɔw k'u tanu, i m'a kɛ ni diɲɛ nafa ɲini ye, ayiwa, i ye junubu misɛn junubu misɛn kɛ, Ala b'a bɛɛ yafa ye. An bɛ Ala deli, Ala k'o k'an ye. An bɛ Ala deli, dusukun kalasi, Ala ka d'an ma sunkalo in kɔnɔna la. A timɛ ko ɲuman, Ala k'o nɔgɔya n ye. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.